nga foli bi nga dugo bi nga barkada ga nyini ngali fla nyalame ko yala ni mo we so mena nu ya bugo ka faga mo faga jurum sebe afaga bo kuma flana mi ko yala ni mo ni msobe nyo ve jenela ko ni korotike ka bunga fagal maka muriya kala ka afa donc ko yala ko mo faga jurum sebe ko hakila puma ende ala ka me so abo ini ngali jawi ba ayo ya balma kana dinga na ka kalande ali sangare nga foli bi ani siti kama belajele bon alhamdulillah islamia e kodo ani famu ini ngali ni ya laje ibe ka jabi soro ani ngali yere lay angu islamia sharia di opma nangu islamia sharia amina islamia sharia e mu von so ka kitila ni mɔgɔ minɛna suɲɛni na sariya ko k'a kɛ cogo di an b'a ye sariya ma fɔ ko ka so fa fɔ ni so min ko k'a b'i fa o de bɛ fa mɛ so min ma fɔ a b'i fa fɔ a y'i suɲɛ sariya ko n'o minɛna ko k'o bolo tigɛ o tuma ni sariya ko k'a bolo tigɛ o ye ala ka kuranɛ ye n'an yɛrɛ y'a fa est ce que ala tɛ faali dɔn ka tɛmɛ an kan wa o tuma so fagabaw mɔgɔ faga jurumu b'o bɛɛ kana so fagabaw mɔgɔ faga jurumu b'o bɛɛ kana nka so min y'a ɲini k'a bɛ mɔgɔ faga a ko to k'i faga i y'i defan i yɛrɛ y'a faga o ko tɛ so min y'a ɲini k'a bɛ mɔgɔw faga a ko to ka dɔ faga aw yɛrɛ y'a dɛn k'a faga o ko tɛ donc so marifatigi jɔlen a kisɛ b'a kɔnɔ a t'a kɔnɔ aw t'o dɔn dɔw yɛrɛ ye mugu cala kɛrɛ dɔ nin fɛ o ko tɛ mais so an bɛ min dɔn so a y'a ta a ye so minɛ o yɔrɔ bɛɛ o y'a minɛ o y'a bugɔ k'a bugɔ k'a fa mɔgɔ tɛgɛ sira ma o bɛɛ ye mɔgɔ fagala ye sariya la bon o ye silamɛya kadiya ye an ka jamana sariya ko cogo di ni so minɛna ko ka taa n'a ye faamaw fɛ yen hali n'a y'a sɔrɔ ni olu ma kiiri tigɛ ni tiɲɛ ye tiɲɛ kɔni ye min ye ka taa di faamaw ma n'olu y'a bila olu ye dan sago jamanadenw kan o jamanadenw to ɲɔgɔn n'u y'a juge komi a jugement kɛcogo jamana fana sariya an ka bɛnkan y'o de ye o tuma so fagabaw ye mɔgɔ fagalaw ye fɔ so mɔgɔ fagala ka to ka fagali kɛ o fagali o bɛ bɛn voilà o ye ɲininkali fɔlɔ jaabi ye o la n y'o f'i ye n ko ɲininkali bɛɛ ka gɛlɛn nka bɛɛ jaabi gɛlɛma bɛ sɔrɔ a jaabi yɛrɛ la ye question yɛrɛ n'i y'o lajɛ k'a lajɛ i bɛ tila ka jaabi sɔrɔ a la ye i ka ɲininkali filanan ko yala ni mɔgɔ ni muso bɛ ɲɔgɔn fɛ jɛnɛya la k'a bɔ kɔrɔti la k'a faga walima k'a bɔ moriya baara dɔ kɛ k'a faga k'o bɛ bɛn wa o tuma question wɛrɛw bɛ b'o kɔnɔ kɔrɔti bɛ bɛn fɔlɔ wa question wɛrɛw bɛ b'o kun yala mori juguya ka mɔgɔ fagala mori juguya labaarali mɔgɔw la o bɛ bɛn wa o question fila bɔlen y'o kɔnɔ nka an ka n'o ma an bɛ tɛmɛ o kan dɔɔnin an bɛ taa ɲɛfɛ yala silamɛya sariya la ni muso bɛ jɛnɛya kɛ sariya ye min fɔ cɛ ye o la o ye jumɛn ye sariya ko caman n'i ye jɛnɛyakɛla muso sɔrɔ a bɛ jɛnɛya la yɛrɛ y'a dɔn danganiyaw la ani akikaw la mɔgɔw y'a fɔ ko tɛ n y'a jigiw ko tɛ n ye ngolojan ko tɛ dɔ ye muso fɔ a yɛlɛlo fɛ o ko tɛ o n'a ɲɔgɔnnaw jɛnɛya yɛrɛ danaya b'i la tigitigi ko a b'o kan n'o kɛra sariya ko i ka kuma muso fɛ n'a ma dabila o la ayiwa sariya ko muso bangebaaw ka kuma o fɛ o ka kuma o den fɛ n'a ma dabila o la sariya ko ka furu sa ko cɛ min bɛ jɛnɛya kɛ muso mara k'o ka seli yɛrɛ ti minɛ a ka su ti minɛ a ka jaga ti minɛ mɔgɔ min bɛ jɛnɛya kɛ muso mara k'o bɛ janɛmɛ yɛrɛ kɔnɔ bon jɛnɛya kɛ muso marabaa bɛ janɛmɛ kɔnɔ n'o ye mɔgɔ faga o ye fu de ye jɛnɛya kɛ muso marabaa bɛ janɛmɛ kɔnɔ k'a dɔn a bɛ jɛnɛya kɛ i y'a mara o kan o tuma o mɔgɔ faga o tigi yɛrɛ ka mɔgɔ faga kuma t'o la sabu o tigi tɔgɔ yɛrɛ t'an ka alijinɛ na bilen o tuma i b'a ye ko o ti bɛn sariya de ko k'a labila k'a furusa bagabagaw bɛɛ kɔfɛ ko k'a furusa o tuma e ma furusa kɛ sariya ko ten e nana wuli sisan k'i ta sara mɔgɔ la o tuma i b'a dɔn o yɔrɔ la ko e ni sariya tɛ bilen o y'o jaabi ye bon kɔrɔti marali bɛ bɛn wa kɔrɔti dɔw bɛ yen boli b'o la dɔw bɛ yen u bɛ sɔn sɔnnikɛfɛn dɔw b'o la olu ti bɛn mɛ ni en tout cas n'i y'i tɛgɛ jan k'a fɔ ala ne ma maa ka muso kanu ne ti maa ka muso jɛnɛya ala ni min tɛ jɛnɛya n y'a ɲini i fɛ ala ka balo jogo kan o ye danga ye hali n'o danga y'a fa i ma mɔgɔ fa
mais ni na ye tɔgɔ de ta misala ya nan tɔgɔ ali yota iyo bara ka dabali ka fa ka sɔrɔ a dun fɔra ko e ka muso yɛrɛ furu sa sabu i bɛ dɛsɛra k'a dilan o tuma i b'a dɔn yɔrɔ la ko a tigi filila yala moriya la walima jinɛ tɔgɔw ni mɔgɔ fagala tɔgɔw la olu marali bɛ bɛn ayiwa ka mɔgɔw fa o la ka taa ko ni miseri ma wa ayi olu marali bɛ bɛn ni min ye da sago don dɔw la adamadenw ka soit silamɛw kan silamɛw b'u yɛrɛ defan n'o ye mais silamɛ t'a yɛrɛ defan n'a yɛrɛ ye k'a fɔ ko ko dɔ kɛra n na min mɔgɔ fagala dɔ mara n b'o kɛ k'o sara la nka ni ko kɛra mɔgɔw la soit silamɛw la silamɛ de bɛ silamɛw defan misala anw ka jamana in kɔnɔ dɔw nana bi an ka yan nord la bandi les bandits armés ni maa min bɛ dalilu dɔn k'u fa o kɛlen fali baraji b'o la a nana bi jamanadenw de ka k'u to ɲɔgɔn ka da sago an kan an tɛ maa min yɛrɛ bɔ yɔrɔ dɔn o tuma o défense kɛli o bɛ bɛn mais k'a fɔ ni mɔgɔ ye ni mɔgɔ bɛ denni nɔfɛ n'an fɔra ɲɔgɔn kɔ la n b'i fa ayiwa ni n ka mɔgɔ bɛ na ayiwa ni a tɔgɔ de soit ni ye dɔ ka mɔgɔ dɔn n'o tigi ko bɛ ɲini ka n b'o fa yɔrɔ a bɛ gɛlɛya dɔɔni o tuma o fana ye question wɛrɛw jaabi bɔra question kɔnɔ ka tila k'o jaabiw fana sɔrɔ a kɔnɔ ye n ka foli b'i ye n ka dugawu b'i ye ani tunkaranke bɛɛ lajɛlen a balimakɛ don Ali Sangare salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuhu merci bien